M7 jabarani filɛbɔ ani su kunnafoni bulon ni ye a dayɛlɛlen aw ye bamanankan na sani an ka don kunnafoni kɔnɔ ne ka a jari an bɛ taa ni ala bakurubaw ye k'o da aw tulo kan. Farafinna tilebi fɛ tɔnba ni o ye CEDEAO ye ale ye gɛlɛya min ta ni ka sigi Mali kan u b'a fɛ ka a wuli ka d'a kan maa caman kɔni wulila ko nin gɛlɛya ninnu kuma kan tɛ ka sigi Mali kan nka u bɛ fɛ ka sigi kɔ ni Mali marabaaw ye kalafili baaraw bolo da. Coalition nationale campagne internationale pour l'eau potable et assainissement ale ɲɛma dunancɛ daw a ye hakilina di kɛ ni kunnafonidilaw ye dɔgɔkun tɛmɛnen min kɔnɔna na a y'a yira ko ji ani saniya k'o ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye. O tɛmɛnen kɔ min ye Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2021 ale dulatiw kɔni sen bɛ a kuncɛyɔrɔ la sa min ye Senegal ye ale ye Burkina Faso ti 3-1 ni ka taa final la an ka kunnafonina min tun bɛ a kɛnɛ kan ye Kadiatu Baganiko a bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye kunnafoni kɔnɔna na. Ni waati na an bɛ don kunnafoni kɔnɔ ni ka a walawala i n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba fɔlɔ la min ye farafinna tilebi fɛ tɔnba ye ni o ye CEDEAO ye a ye gɛlɛya ta ni ka a sigi Mali kan nka min ye maa caman ye olu kɔni wulila ka jira u la k'a fɔ ko Mali tɛ nin gɛlɛya ninnu kun bɔ o kadira kɔnɔna na u kɔni b'a fɛ ka sigi u kɔ ni jamana marabaaw ye kalafili baaraw bolo da. Wasa hali bi ka kunnafoni sɔrɔ nin na kɔni an ka jɛ an ka sɔrɔtaw lamɛn. Ka kɛ ni an ka jamana ale kɔni bɛ ɲangini min kɔnɔ bi min kɔni taara CEDEAO ma olu fɛ ni an dafɛ jamana caman kɔni wulila ni ka u ka dɛmɛ yira ka ɲɛsin an ka jamana ale ma. O kɔni dɛmɛ hukumu kɔnɔna na CEDEAO maaw kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna na ni u kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko min na u kɔni ɲangini ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ. Sɛbɛn kɔfɛlen ale kɔnɔna na CEDEAO maaw kɔni ye a yira k'a fɔ olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min kɔni ye an ka jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka u ka ɲɛmaaw ka u sugandi u yɛrɛ ma. Kɔfɛ u kɔni ye a yira tuguni k'a fɔ olu kɔni bɛ jamana kɔnɔdenw de kama ni ka u ka hakɛw ka olu tɔbɔtɔ ni o dɔ de ye ka kalafiliw ka olu bila sen kan. Sɛbɛn kɔfɛlen ale kɔnɔ CEDEAO maaw kɔni tilala tuguni k'a yira k'a fɔ kabini an ka fangajaso fɔlɔ min kɔni kɛra août kalo tɛmɛnen san 2020 min senfɛ u kɔni wulila ka u ka dɛmɛ yira an ka jamana na ni o de ye ka hakilina falen kɛ ni an ka furancɛ fanga ɲɛmaaw ye ni o bɛ tali kɛ finitigilakaw la. Hakilina falen senfɛ ni u kɔni ye a laɲini k'a fɔ u kɔni ka jamanaden gansan de ta ka furancɛ fanga ka o baaraw kɛ kalo 18 kɔnɔna la nka CEDEAO maaw kɔni ye a yira k'a fɔ o baara ninnu kɔnɔna na ka kɛ ni mɛ kalo tɛmɛnen n'u kɔni ye fangajaso kura kɛ min kɛra sababu ye kɔni fɛn min ye an ka furancɛ fanga ɲɛmaa kuraw ka olu kɔni ka hakilinaw falen ni o dɔ ye ka kalafili o waatiw ni u ma o kɛ u kɔni fɛla ye. CEDEAO maaw kɔni tilala k'a yira tuguni k'a fɔ fɛn min kɔni ye laɲini kɛlen minnu kɛra ni o kɔni ta k'a lajɛ a b'i n'a fɔ jamana ɲɛmaa sugandilen o bɛ waati min kɛ fanga la ni waati kofɔlen ninnu kɔni bɛ bɛn ni olu de. Hali bi an bɛ to kunnafoni kɔnɔ ni ka a walawala min ye furancɛla fanga maaw ye u kɔni ye Faransi lasigiden gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ ka d'a kan a bɛ waati jan bɔ min ye Faransi marabaaw ye u kɔni bɛ ka kuma ta ni ka Mali sɛgɛrɛ kuma min ni dɔgɔyaliman don wa a man kan fana o de kadira kɔnɔna na Mali furancɛla fanga ɲɛmaaw fana kɔni wulila ni ka Faransi lasigiden gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ o hakilina kan min ye Yusufu Keyita ye ale ye sifinaka ye ni jɛkulu b'a bolo a bɛ kuma an ye nin waleya ninnu kan an ka jɛ an ka a lamɛn Abdulaye Fama Kulubali ale ka kuma galaman na. An b'a fɔ fɔlɔ k'a fɔ ko vraiment n'i y'a lajɛ Mali ni Faransi an hakili la an ka jɛ in tɛ bila jɛ in ka kɔrɔ kosɛbɛ
depuis indépendance fo ka se bi ma jɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i ye fɛn donné ani ɲɔgɔn cɛ an dun ye jamana fitinin de i b'a sɔrɔ a ka ca Ala fɛ faransikaw de jɔ t'a la kosɛbɛ parce que n'i y'a lajɛ ani ɲɔgɔn cɛ faransikaw tala ka mun faamuya o ye k'a fɔ a ka fara Faransi ou bien Europe yan fan ninnu ye olu ka se k'a faamuya k'a fɔ ko Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali mɔgɔw bɛ a yɛrɛ ka kelebanciya de la bi Mali mɔgɔw bɛ lakana de la kɔnɔna na k'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi nacogo minnu b'u la don t'a bɔra ta an b'a fɛ u k'u pan u kunna bi an k'o de lajɛ an k'a essayer k'a lajɛ an ka se ka taa sira kelen kan cogo min na ne kɔni bolo an ka autorité ye baara min kɛ an kɔni b'u kɔ parce que u y'a kɛ ka da an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u y'a kɛ ka da k'a fɔ ko jamana min yɔrɔ min na sisan jamana in kan ka bonya ka da kan k'a fɔ gɛlɛya minnu b'a kan an b'a la ka baara minnu kɛ jango gɛlɛyaw ka se ka ban cogo min na n'olu b'a fɛ k'an dɛmɛ i b'a fɔ u ka ministre y'a fɔ cogo min na k'a fɔ k'u b'a fɛ k'an dɛmɛ jango jihadistes kana se Europe a kana se Faransi o ye a kana se olu fɛ yen jihadistes b'anw fɛ yan ka ban u bɛ anw fɛ yan u bɛ an ka dugu kɔnɔ u b'a la k'an ka mɔgɔw faga est ce que an ka hakilinataw bɛ se ka kɛ kelen mɔgɔ min b'a la k'a fɔ ko ne nakun ye jango a kana se ne ma ye mɔgɔ min b'a la k'a fɔ ko a bɛ ne fɛ yan déjà an ka kow tɛ se ka kɛ kelen et an fila la jɔn de kan ka lajɛ anw de kan ka lajɛ parce que a bɛ anw de ka so kɔnɔ déjà u kan ka anw de lamɛn u kan ka armée malienne lamɛn an fana tɛ bali ka tiɲɛ fɔ armée malienne ɲɛna k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko baara minnu b'a la ka kɛ n'a ma kɛ ka ɲɛ an b'a fɔ fana donc ne kɔni bolo Faransi ni Mali cɛ an ka autorité ye une décision ta ambassadeur ka bilali ka taa so o tɛna fɔ k'u y'a kɛ ni diyaɲɛ de ye mais ni mun kan ka kɛ o de kan ka kɛ u y'a kɛ ka da k'a fɔ ko bonyamasigi de kan ka sigi Mali ma k'a fɔ ko an bɛ baarakɛɲɔgɔnya mun kɔnɔna na ni baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'a ma jɔyɔrɔ fa baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'a ye fɛn dɔ kɛ mun man kan n'a fɔra a ye k'a fɔ ko karisa ye fɛn min kɛ n'a man kan n'a sigira ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ c'est une question de principe nin ye kow taabolo de ye ni jamana fila bɛ yen ni fɛn fɔra ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye kangarida kɛ ka caya k'a fɔ n'i ma lamɛn a ka kan i ka sira don a ka lasigiden kɔrɔ a ka taa so fɔlɔ a ka taa so in kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko kɛlɛ de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien k'a bɛna ɲɔgɔn kɛlɛ mais u ka taa hakili jagabɔ kɛ jango n'u bɛ sigi ka na nin kɔfɛ a ka se ka kɛ hakilila ɲuman ye donc an kɔni b'a fɔ faransikɛw ɲɛna an b'a deli u fɛ n'u nakun ye anw dɛmɛni ye i tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ a yɛrɛ kɔ n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ i b'a dɛmɛ a yɛrɛ ka hakilinaw de bolo maa tɛ se ka banabaatɔ furakɛ k'a sɔrɔ i m'a ɲininka k'a fɔ ko bana jumɛn de bɛ a la n'i bɛ banabaatɔ furakɛ i b'a ɲininka fɔlɔ de ko bana jumɛn de bɛ e la fura kɔni bɛ se ka sɔrɔ e bolo mais bana de bɛ ale la donc ne b'a fɛ k'a yira Faransiw la k'a fɔ an b'u fɛ u ka mɔgɔ minnu sara yan an fana ka mɔgɔ dɔw sara ye minnu ka ca kosɛbɛ a bɛɛ kɛra jamana ko de la an tɛna ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn peseli la i ka mɔgɔ sara mais mɔgɔ bɛɛ ye mɔgɔ ye donc an b'a ɲini u fɛ n'u bɛ sigi ka na nin sen na an bɛ lakana de ɲini u ka lakana k'u tagabolo n'an ye lakana sɔrɔ fɛn caman bɛ na lakana kɔfɛ. I n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba filanan na min ye coalition nationale campagne internationale pour l'eau potable et assainissement ale ɲɛma ni o ye dunancɛ daw ye a ye hakilina di kɛ ni kunnafonidilaw ye dɔgɔkun tɛmɛnen min ye a y'a fɔ a ka lase ninnu kɔnɔna na ko ji ale ni saniya ko ye bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye sariya sun kɔnɔna na wasa hali bi ka kunnafoni sɔrɔ nin na jakite an ka jɛ an ka sɔrɔtaw lamɛn. Dunanje daw ni ale ye CNCIEPA ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2010 ko ɲɔgɔnyeba dɔ kɛra Nations Unies kɔnɔna na ɲɔgɔnye min kɔni kun ye k'a di ko fo ka taa se sanuyako k'a yira k'a fɔ ko hadamaden bɛ ka hakɛ nka Dunanje Jawo ale kɔni ko wa ko n'i ye a ta k'a lajɛ ko Mali kɔni bolonɔ bɛ o sɛbɛn na a ko nka u n'a taw tɔ ko ni a ta k'a lajɛ ko hali bi gɛlɛya o kɔni bɛ jiko fo ka taa se sanuyako o ma ko wa ko ni a ta k'a lajɛ ko sɛbɛn kɔnɔna na ko ɲinan kɛra jiko ale ni sanuyako ko tansira fɛ fo ka taa se kalanko ani kɛnɛyako ma ko ni a ta k'a lajɛ ko ni wagati de la jiko ale ni sanuyako olu kan ka don ba la ko wa olu ka tɔnw ni sigiku ye o de kɔni bɛ welewele kɛ k'a ɲɛsin an ka camancɛ fɛngɛw ɲɛmaw ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ kɛ nin baara in kɔnɔna na cogoya min na ko wa fana ko ni a ta k'a lajɛ ko olu ka nin jɛkulu ni o ye CNCIEPA ye ko jɛkulu kɔni tɛ bilako ye ko a sigira a mɛnna ko wa depuis ni a sigi tuma fo ka na se bi ma ko u ka kɛlɛ ni jiko ye sanuyako lasira de ye walasa maliyɛnden bɛɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na ka sanga ni o ye kɔni ye hakilinajigin k'a fɔ ko janvier kalo tile 27 ko o kɔni ni an ka ministre de la refondation ni o ye ɲɔgɔn ye kelen ka u ka jɛkulu in sigikun ɲɛfɔ ministre ɲɛna a kɔni ye sɛbɛn don u tɛgɛ kɔnɔ wa Dunanje Dawo a tilara k'a yira kana k'a fɔ ko kɛlɛ kun tɛ jiko ni sanuyako dɔrɔn ko u kɔni b'a yira fana k'a fɔ ko u ka kɛlɛ fana kunba dɔ ye kalanko fo ka taa se kɛnɛyako ma walasa maliyɛnden bɛɛ bɛ se ka kisi cogoya min na. Nin waati na an bɛ taa ni Mali marabolo kunnafoniw ye ni Fatumata Tarawele ale ka farandiw ye ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka o layɛ. Aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la.
An bɛ taa Kayikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafula bɛ ale sɛrikili la dugu min bɛ ko Darametu jiko gɛlɛya kɔni bɛ o dugudenw na kosɛbɛ kabi janvier kalo daminɛ la min kɔni sɛbɛntiyara maa dɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko pɔmpe 2 min kɔni tun bɛ jiri nin dugu in kɔnɔ o pɔmpe ninnu kɔni cɛnnen don nin waati in na wa musolakaw kɔni bɛ wuli kabi sɔgɔmadafɛ nɛgɛ kaɲɛ 6 fo kaɲɛ 16 yaasa u bɛ se ka ji sonya kelen sɔrɔ cogo min ka don ni a ye u ka so dugu in ɲɛma kɔni ye welewelema da kɛ Kayi mara ɲɛmaw ma yaasa u bɛ se ka wuli cogo min ka dankari joona nin gɛlɛya ninnu na n'an bɔra Kayi an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yanfoyila ale sɛrikili la Sirajuba ale ni komisara Sirakoro ni olu bɛ Jalɔnfula commune na olu dugu 2 kɔni kunkarila ɲɔgɔn na min kɔni kɛra tarata don février kalo tile kale san 2022 ni a kɛra sababu ye ni maa kelen nin tora wa maa caman olu kɔni joginna kɛlɛ in kɔni kun bɔra dugukoloko mankan na min bɛ sen na a bɛ san caman o bonyanko bɔ Yanfoyila dugu ɲɛmaw olu kɔni wulila ka se nin yɔrɔ kofɔlen in na yaasa dugumɔgɔ ninnu u na se ka fɔ ka bɛn ɲɛ cogo min na ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Gawukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burem ale mara la Temera ale ni Sabariya olu réseau tigɛra nin dɔgɔkun in kɔnɔ fɛn min ye finitigilakaw ye olu kɔni ye fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan yaasa réseau tigɛ u na se ka dabila cogo min na u kɔni bɛ wuli ka jɔw la fo ka taa se munumunu ma an bɛ minnu wele ko patrouille ni olu kɔni bɛ kɛ su ka fara tile kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na finitigilakaw ka nin hakilina in kɔni fora kosɛbɛ nin dugumaw fɛ o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la marabolo kunnafoniw tɛmɛnen kɔ an bɛ an kunda ko kan kunnafoniw kan ni Fatumata Jalo ale ka faralenw ye ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka o filɛ bi ko kan kibaru kɔnɔna na CEDEAO jamana ɲɛmaw kɔni bɛna ɲɔgɔn ye kɛ bi alamisadon Akara ale jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ghana ni u ye u ka faba ye ko ni a ta k'a lajɛ ni jamana 15 jamana ɲɛmaw kɔni bɛɛ lajɛlen sen bɛna ye nin sika fɔ in na fo k'a sen bɔ Mali, Guinée ale ni Burkina Faso la ka sababuya kɛ fanga dafiri min kɛra u jamana ninnu kɔnɔna na u ye a yira k'a fɔ ko u ka ɲɔgɔn ɲɛ fanba bɛna boli Burkina Faso ale jamana lahalaw kan. An kunda Centrafrique ale jamana kɔnɔna na Centrafrique kiri bulonba maaw ka kiri tigɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni dafara an bɛ wagati min na i ko sisan ko ni ye a ta k'a lajɛ maa minnu sen bɛna ye nin kiritigɛ ninnu na u bɛ tali kɛ u ka jamana kiritigɛlaw fo ka taa se jamana wɛrɛ kiritigɛlaw ma minnu ni olu kɔni bɛna kiri tigɛ binganikɛ wale la minnu kɛra Centrafrique jamana kɔnɔna na kabini san 2003 wagatiw la min ye Olivier Bovale ale ni Volker Nerlich olu kɔni ye u ka qualification kɛ ka kɛɲɛ ni arabadon février kalo tile 2 u ka jamanakuntigi tuwadira ale ɲɛkɔrɔ Bangi dugu kɔnɔna na. An kunda RDC ale jamana kɔnɔna na arabadon février kalo tile 2 maa 26 olu de kɔni bɔnɛna u nina ka sababuya kɛ kuranpoto u kɔni binnen ye u kan. Gouvernement maaw ye a yira k'a fɔ ko nin kɔlɔlɔ in kɔni kɛra ka d'a kan ko sanjiba min nana u ka jamana kɔnɔna na ni o kɔni kɛra sababu ye ka sanpɛrɛn jigin nin kuranpoto in kan ko nin kasara in kɔni kɛra sababu ye ka sugukɔnɔmuso maa 24 olu kɔni bɔnɛ u ni na. An bɛ a kuncɛ ni Ethiopie ale jamana ye jɛkulu minnu ka branchilen bɛ ka hadamadenw ka hakɛ ɲini ka d'u ma u kɔni u ka sɛbɛn ninnu kɔni carin ka kɛɲɛ ni arabadon ye ni sɛbɛnni kɛ Oromo ale dugu kan ka kɛɲɛ ni Oromokaw ka dugutigi caman kɔni bɔnɛni ye u ni na minnu ni o kɔni kɛra sababu ye ka mankan ba lawuli u ka jamana kɔnɔna na décembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ni fanga tilabaw ye a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye Oromo Bamacukulu maa dɔw nɔ ye nka an bɛ wagati min na i ko sisan u ye a yira k'a fɔ ko nin waleya kɔni ye Oromiya finitigilakaw nɔ ye. hali bi an bɛ to kunnafoni kɔnɔ ni ka a walawala min ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔba ye ni a dɔn bɛ farafinna fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ni o ye Jije Awadi ye Sénégalais do a bɛ an fɛ yan ni waati na Mali kɔnɔ a ko kabi welewele da kɛ farafinna bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se Mali dɛmɛba bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ ka kɔɲɛ ni CEDEAO mɔgɔw ka gɛlɛya sigilen Mali kɔnɔ waasa Mali a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na a bɛ kuma an ye Modi Ture ale ka kuma galama na an ka jɛ an ka lase ninnu lajɛ. Venir Bamako est sous embargo. Ne bɛ Mali la dɔwɛrɛ tɛ ne tun bɛ deli ka na Mali la o y'a sɔrɔ Mali ka di nka n'a fɔra ko Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi ni o ye embargo sigilen Mali kan CEDEAO maaw fɛ o kadira kɔnɔna na ne nana tuguni waasa ka yira Maliyɛnw na nɔgɔya fara gɛlɛya kan o ye an bɛɛ lajɛlen jɛ ye wa n b'a ɲini farafinna den bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ kana Mali la nin waati na
k'a dɛmɛ walasa a ka se ka bɔ nin gwɛlɛya in kɔnɔ. Nin gwɛlɛya min filɛ nin ye, a kun tɛ dɔwɛrɛ ye démocratie labatobaliya. Jamana kɔnɔdenw y'a ye k'a fɔ fanga tɛ ka taa u jimi sira fɛ. O bɛɛ de nana ni jamana kɔnɔdenw wulili ye ni ka fanga bayɛlɛma kɛ. Nin kɔni ye ɲininkali ye farafinaden bɛɛ lajɛlen ma, bɛɛ lajɛlen ka a dɔn a yɛrɛ ye ko faso ni a bi jɔ fasodenw de ye. Faso ti jɔ jamana wɛrɛ ka mara kɔnɔna na. Nin waati na an bɛ kunnafoni kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ min ye farafina dolatiba ye ni o ye Coupe d'Afrique Cameroun 2021. Ale kɔni dolatiw bɛ ka se a kunsiyɔrɔ la sɔɔni ka d'a kan min ye dolati tɛmɛnen Senegal ale ni Burkina Faso. Senegal ale kɔni ye Burkina Faso ti 7-1 ale taara a yɛrɛ sɔrɔ final la. Hali bi dolati tɔw bɛ sen na wasa min ye Coupe d'Afrique jɔnjɔn ye a ka se ka ta. An ka kunnafoni min tun bɛ ni dolati kofɔli in kɛnɛ kan ni o ye Kajatu Bagayogo ye. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Farafina wano ka kene ni Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2021 sa tolomba la ka sensen ka sa kuncɛli yɔrɔ la. O la demi-finale hukumu kɔnɔ sa Burkina Faso ale ni Senegal kun kɔdalen don ɲɔgɔn na. N'a ni ɲɔgɔn sɔrɔ in tagala an b'a ye k'a fɔ k'a yanga kun ka bon kosɛbɛ ka d'a kan dolantanjɛkulu fila bɛɛ fanfɛla la sa dolantanaw kun bɛ yen mun bɛ na maaw nisɔndiya kosɛbɛ. Dolantan bɛ daminɛ an b'a ye k'a fɔ ko dolantanjɛkulu fila bɛɛ b'u jija. Dolantan bɛ taa surunya laban yɔrɔ la tuma min na Senegal de ka wulikajɔ bɛna caya ka bagabagaliw kɛ u bɛna celu fɔlɔ sɔrɔ ka don Abdou Diallo fɛ. O tɛmɛnen kɔ Senegal bɛ dɔ fara a ka wulikajɔ kan tuguni u bɛna taa celu filanan sɔrɔ ka don Idrissa Gana Gueye fɛ. Dolantan kale fila ni kalan Burkina bɛ wulikajɔ kɛ ka bagabagaliw kɛ u bɛna ɲɛw la u bɛna dɔbɔ celu la Blati Touré fɛ. Nka wagati kelen u bɛna wulikajɔ kɛ cogo min na u bɛ se ka celu in jibɔ. O la Senegal bɛ t'u la ka bɔ ka bugu kɔfɛ o la Sadio Mané ale bɛ taa Senegal celu sabanan sɔrɔ ka don. Dolantan bɛ kuncɛ n'o jaabi ye 3-1 ka taa Senegal kanu na. Nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka Senegal kɛ jamana fɔlɔ mun b'a ka tike sɔrɔ ka taa Coupe d'Afrique des Nations Cameroun 2021 ale final kɛnɛ kan. Yani Cameroun ni Egypte ka ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ n'o bɛ kɛ sababu ye ka finaliste tɔ kelen dɔ sa. Nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka Senegal kɛ ka wano ka kɛnɛ final fila sɔrɔ ka da ɲɔgɔn kan. I b'a fɔ a kɛra Egypte san 2019 cogo min na. Wagati kelen Burkina Faso kan ka ɲinɛ ni Burundi kɔ ka wulikajɔ kɛ cogo min na u bɛ se ka médaille de bronze sɔrɔ n'o jɔyɔrɔ sabanan walasa u ka nin wano ka kɛnɛ n'a baaraw kundo cogo ɲɛna u bɛ se ka kuncɛ ko ɲuman na. An filɛbaaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an bɛ aw fo aw ka lajɛko ɲuman na a kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma sɔɔni aw bɛna kunnafoniw sɔrɔ nanzarakan na a kan bɛn. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali.